Foli ni waliɲumandɔn an b'a kɛ ka di bɛɛ lajɛlen ma bi ye araba ye avril-kalo tile 26 san 2023 ni ye an ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la jamana politiki kuma i n'a fɔ min dɔgɔkun tɛmɛlen an kun y'a kuma fɔ nɔ jamana ɲɛmaaw ale ni politikimaaw yɛrɛ kɔni kun ye ɲɔgɔn ye ayiwa min bɔra la ni waati laban ninnu na an bɛna da don fɛnɛ la ka wolo kɔnɔna la ka fara kan an bɛ taa gawo sifinnaka dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan min ye k'a yira k'a fɔ bari maliden dɔw kun wulila waati tɛmɛlen na ko fɔ minisma n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ olu ka taa ayiwa olu kɔni ye weleda kɛ weleda min kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ olu sen tɛ nin weleda in na ni olu sen tɛ nin baara in na ayiwa u bolo yɛrɛ kɔni tɛ a baara in fɛnɛ la an bɛ to halisa an ka jamana kɔnɔna la Mali fintigilaka minnu n'ale ye pankuru bolila ye ka bɛn ni samiridenw yɛrɛ kɔni tɛmɛlen yan kɔrɔ minnu ni olu ka pankuru binna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Misabugu Bamakɔ nɔ ayiwa a ka suturalu baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛra an bɛna an da don fɛnɛ la ka wolo kɔnɔna la ka fara kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kibaruya minnu n'an y'olu sɔrɔ k'olu fara an ka walawalali kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na dɔgɔkun tɛmɛnlenw na jamana ɲɛmaaw fo ka taa se politiki tɔn olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma tun bɛ sigikafɔ la sigikafɔ min kɔnɔna la laɲini de ye a bɛ fɔ min ma ko gouvernement d'union nationale n'o ye bɛɛ lajɛlen bi i ɲɔrɔ sɔrɔ gouvernement min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa yaasa ka se ka o baara ninnu kɔni kɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni kɛra dugu wɛrɛ kɔni na nka o tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ɲɔgɔn ye wɛrɛw olu yɛrɛ kɔni kɛra ka bɛn ni avril-kalo tile 25 ye nka olu yɛrɛ kɔni ma se ka taa ɲɛ bari ka da kan ɲinini kɛra min ye politiki tɔn maaw fɛ olu ko minisiri ɲɛmaa min n'a bɛ ta a ka kɛ maa ye maa min ni ale yɛrɛ kɔni tɛ fanga ɲini tɔn foyi la ayiwa maa min ni ale yɛrɛ kɔni ɲin tɛ politiki yɛrɛ kɔni baara la a ka kɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ hakilina ye o min ni o yɛrɛ kɔni fɔra politiki tɔn maaw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa camancɛla fanga maaw maa minnu tun bɛ olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la o kuma o ma taa olu yɛrɛ kɔni jimi sira fɛ o kɛra sababu ye kumaɲɔgɔnya ninnu a kɔni danna sira la nka o ma bali k'a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw donna nataw la u kɔni u bɛna sigi k'a kan tuguni min b'a to jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka suma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen yɛrɛ kɔni fɛ cogoya min na halisa an bɛ to Mali kɔnɔna la nka an bɛ taa Gawo a yira k'a fɔ min ye jɛkulu caman olu yɛrɛ kɔni ye a laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ kɛlɛyatɔma ka bolofara min bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye minisma ye olu ka ta ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ jɛkulu caman tuguni olu fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan Gawo min ye ka se ka laseli kɛ olu bɛna sigi belebele kɛ sigi min n'a bɛ fɔ a ma conférence de presse kunnafonidilaw olu ɲɛkɔrɔ ka bɛn ni avril-kalo tile 29 ye san 2023 a kun tɛ dɔwɛrɛ ye laɲini min n'o kɛra sifinnaka dɔw fɛ n'o ye k'a fɔ ko minisma ka ta ka bɔ anw ka jamana kan olu bɛna yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni sen tɛ ayiwa wele min yɛrɛ kɔni dalen filɛ nin sifinnakaw fɛ olu yɛrɛ kɔni sen t'a la bari olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye minisma bɛ se ka to cogoya min na an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ nin ye tasibila foli ye ka ɲɛsin ni bɛ tali kɛ lieutenant Mamadu Fofana ni ale ye pankuru bolila ye waati tɛmɛnlenw kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni avril-kalo tile 24 yɛrɛ kɔni ye a ka suturali baaraw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra n b'a dɔn k'a fɔ Mamadu Fofana ale tun ye pankuru bolila ye pankuru min ni a yɛrɛ binna Musabugu ayiwa an ka faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yira k'a fɔ pankuru in maa 3 o de tun b'a kɔnɔ ayiwa kelen o kɔni ye maliyɛn tɔ 2 a bɛ fɔ min ma instructeur russe n'o ye minnu nana ka se ka kalanbolo di an ka min ye finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma olu kɔni fɛnɛ binna senfɛ nka kunnafoni na b'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni su bɛna taa min ye Irisi jamana kan yaasa ka se ka olu ka suturali baaraw yɛrɛ kɔni kɛ nka min bɛ tali kɛ Mamadu Fofana la ani lieutenant ala ka ɲin'a la ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni tɛnɛndenw ye avril-kalo tile 24 san 2023 a kɛra place d'armes na ni o kɛra an yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ Bamakɔ kɛnɛ in kan maaba caman tun bɛ yen nɔ finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana ma ani finitigilakakɔrɔ olu ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma a ma fɔ ale yɛrɛ kɔ a tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye colonel Sadio Kamara an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal jamana lasigiden min bɛ yen nɔ ni o ye Irisi ka lasigiden Sénégali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa ale yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ donna nataw la olu yɛrɛ ni farafinna jamanaw a bɛna kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔn ma ka baaraw ka se ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ maa si den kelen yɛrɛ kɔni tɛna don olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ko olu ni farafinna ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la olu ye fɛn caman labɛn fɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka na farafinna jamana kan ayiwa kana kɛ feerefɛn ye walima dɛmɛfɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a ko waati tɛmɛnlenw na nanzara jamana tɔw minnu tun bɛ caman de tun bɛ olu ni farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bari ka da kan olu bɛ fɛn minnu dilan fɛn minnu kan ka feere olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ o nanzara jamanaw olu bɛ taa ka taa olu yɛrɛ kɔni san olu fɛ ka sɔrɔ ka na o yɛrɛ kɔni feere
farafina jamana olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a y'a yira k'a fɔ ni laseli yɛrɛ kɔnɔna la ko o bɛɛ lajɛlen de kɔni banna olu ni farafina yɛrɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa a bɛna kɛ ɲɛngoɲɛngoɲ ye maa si den kelen yɛrɛ kɔni tɛna don olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni olu bɛna feere kɛ walima n'olu ka minɛ bɛna feere olu yɛrɛ de kɔni bɛna feere farafina jamana kan an bɛ taa Brésil olu ka jamana ɲɛma n'o ye Lula ye ale kɔni ye laseli kɛ min ye ka yala ka bɛn ni bi yɛrɛ ye arabadonya yɛrɛ kɔni na ayiwa ko ale yɛrɛ kɔni bɛ min ye dɛmɛ ye ka se ka o don ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu b'a fɛ ka wariko min yɛrɛ sigi sen kan ni a bɛ fɔ o ma ko mɔnɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni olu b'u yɛrɛ sɔrɔ BRICS la BRICS ye jamana minnu ye o de ye Brésil Russie Inde fo ka taa se Chine ale ni Sud-Afrique yɛrɛ kɔni ma ayiwa ko ale yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ don hakilina min n'o b'a fɛ ka taa n'o ye ka se ka wari kɛrɛnkɛrɛnnen dilan o wari min n'o bɛ falenfalen kɛ ni jamana kofɔlen ninnu olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ sanni ani feere hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ taa Chine olu ka jamana kan sisan jamana ɲɛma kɔni ye a yira k'a fɔ min ye nɛgɛjuru sira yɛrɛ kɔni dɔ senfɛ ka yira Zelensky la ko min bɛ tali kɛ ale yɛrɛ kɔni ka jamana la olu bɛna fɛɛrɛ ani dabali nasuguya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ a bɛ fɔ min ma ko cessez-le-feu ayiwa Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka se ka o ɲini Russie jamana yɛrɛ kɔni fɛ min b'a to ayiwa lafiya da o bɛ se ka na cogoya min na Ukraine jamana yɛrɛ kɔni kan nin kɛra n'o ye Chine jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ka kuma n'o ye Xi Jinping ye ayiwa a ka laseliw la n'a kɛra nɛgɛjuru sira o yɛrɛ kɔni fɛ ni fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaruw la ayiwa tuguɲɔgɔnkɔ min ni a b'o kɛla ni anw ye k'o caya k'o jidi an ka jɔw olu ka cari yaasa diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ